Bi ye tɛnɛ ye juillet kalo tile 6 san 2026 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la aw minnu b'aw sigi tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma k'anw ka kunnafoniya ni ka o makɔnɔ a waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général la des armées k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko sibiridon ni o bɛnna juillet kalo tile 4 ma san 2026 an ka kɛlɛkɛcɛw ni u dɛmɛbaw ni o ye Afrika kɔri ye u kɔni ye banbagaciwale tigilamaw ka binganiwale kɔni ni ka o tori ka bɔ an ka finitigilakaw dagayɔrɔ kɔni o la ni o ye Kɔna ye ani Somadugu binganiwale in yɛrɛ kɔni ale senfɛ sa a ye kuntagala janyana an kosɛbɛ ka sababuya kɛ an ka finitigilakaw kɔni n'u karila ɲɔgɔn na a senfɛ banbagaciwale tigilama dɔw kun kelen don ka u fara ɲɔgɔn kan Somadugu olu ka laɲini kɔni tun ye min ye o de ye ka binganiwale ni ka o ta ka ɲɛsin Sufurulayi dugu kɔni o ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni balila an ka finitigilakaw olu fɛ banbagaciwale tigilama caman de kɔni bɔnɛna ani na u ka kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ kɔni olu tiɲɛna an ka finitigilakaw olu fɛ k'a yira la k'a fɔ ko fɛn min ye kunun kari fɛnɛ ye sa banbagaciwale tigilamaw kɔni u y'a laɲini ka binganiwale ta ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma anefisikaw olu u fɛ yen nɔ ni o bɛnna juillet kalo tile 5 ma san 2026 u n'an ka finitigilakaw kɔni karila ɲɔgɔn na min ni an ka finitigilakaw kɔni ye san kɔni ni ka o sɔrɔ banbagaciwale tigilama ninnu kɔni olu kan an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o état major général des armées a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ni dɛmɛbakulu kɔni olu ma k'a sababuya kɛ u ka baara ɲɛdɔn ale fɛ ani sanga a n'a ka wagati u kɔni labɛnnen don banbagaciwale tigilamaw olu kɛlɛli kama. A bɛ kalo kelen bɔ bi an ka jamana marabaw olu kɔni ye miliya kɔni ni ka o da Iyad Agali ale kɔni kunkolo kɔni o kɔrɔ min ni an ka jamana marabaw n'u dɛmɛbakulu ni o ye Afrika kɔri olu kɔni ye dɔ fara o kumakan kɔni o kan min ni u y'a bila u ka bɔlɔlɔsira kɔni kan ni o ye telegram ye binganiwale min kɔni n'u tun bɛna ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw dagayɔrɔ kɔni ma juillet kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 u y'a yira k'a fɔ ko Yada Agali ale ni a jɛɲɔgɔn k'olu kɔni ɲɛ bɛ u la wa u kɛlen don ka labɛn kɔni sabati u kama ko fɛn min Yada Agali ye u bɛ ka u kunda u kan min ni u bɛ taga kɔni ka taa a faga walima ka a ɲɛnɛma minɛ walima a ka boli i n'a fɔ ko fugari kɔni bɛ boli i cogoya min na nin kuma in kɔni fɔra Afrika kɔri kɔni ale fɛ. Ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kɛlɛkɛla ba tɛ kɛlɛkɛminɛnw de kɔni bɛ i bolo an ka jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Asimi Goita ye a ye kɛlɛkɛminɛnw kɔni caman kɔni san ka di an ka kɛlɛkɛcɛw olu ma kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni ni olu donna an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ sibiridon juillet kalo tile 4 san 2026 katikaw kɔni olu y'a sɔrɔ u ka kan kɔni o kɔnɔna la kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛ tali kɛ fɛn min ye véhicule de transport tactique ye ka taga se blindé olu ma citerne fɛnɛ kɔni bɛ a la k'a yɔrɔ la k'a fɔ nin kɛlɛkɛminɛn ninnu kɔni a dabɔkun ye ka se ka an ka kɛlɛkɛcɛw ka u dɛmɛ u ka baara la. Énergie du Mali ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko nin wagati in na kasara dɔ kɔni ye u ka réseau de transport kɔni ni ka o sɔrɔ min n'u kɛlen ka gɛlɛya kɔni ka o don kuranko la kosɛbɛ yɔrɔ caman kɔni olu u kɔnɔna la Énergie du Mali ɲɛmaayaso ko u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se k'a dɔn nin ko in yɛrɛ kɔni a lili bɛ yɔrɔ min na ka se k'a ko ɲɛnabɔ o teliya la yafamadeli k'u b'o ɲini dugukɔnɔmaw kɔni olu fɛ ka sababuya kɛ maaw olu ka makɔnɔni kɔni la. Entreprise Tunga Lafiya ale ye a ka so tile 18 na ni ka o di dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna jugumɛkaw olu fɛ yen nɔ maa min kɔni ye a ka so kɔni tile ni ka o sɔrɔ o ye Tarata Tungara ye Tarata Tungara ale ye fɛn min ye an ka gitarifɔla ba ye an ka jamana kɔnɔna la o denmuso kɔni o don Baw Tungara yɛrɛ fɛnɛ kɔni o kɔrɔmuso don ale ye dɔnkilidala ye an ka jamana kɔnɔna la Tarata Tungara ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi jamana kɔni o kɔnɔna ma ni wagati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Tunga Lafiya ale kɔni ye terrain ni ka o feere Tarata Tungara ma jugumɛkaw olu fɛ yen nɔ a titre foncier kɛra a tɔgɔ la fɛn min ye a papier fɛnɛ o dira a ma a donna Tunga Lafiya ale ka sojɔ groupe la
tuuru sera ma a ka so jɔra k'a ban k'a tile di a ma kalo 4 o kɔnɔna la a bɛna yɛlɛma a ka so o kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma tila ka so yɛrɛ kɔni fɛnɛ o sarali la entreprise Tunga Lafiya bɛ nin de kɛ ka i ka so k'a tile di ma ka sɔrɔ i ma tila a sarali la ni wagati in na u bɛ logement sociaux programme kan Banankɔrɔ ni Kabala Jalakɔrɔbugu Golobugu Jatula Samaya ani Samankɔ a prix fɔlɔ ye sɛfɛwari 26,000 ye n'i bɛ sara ta baara la kalo kalo k'i bɛ sara ta i bɛ se ka don Tunga Lafiya ka logement sociaux ale programme na tileni a kɛra bonya ani karama ani nisɔndiyaba o kɔni kɛra a yɔrɔ la aw ni ne an ka jɛ ni ka a ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ entreprise Tunga Lafiya ale ye layidu mun ta tunkarakɛw ye a bɛ k'o layidu in timɛ kelen kelen aw ɲɛ bɛ so mun bannen na ni so in tile dira a tigi ma a kɛra nisɔndiyaba ye a somɔgɔw olu bolo n bɛ barika da Ala ye ka Ala fo ka Ala ko ɲuman dɔn k'an fa ni baw fo k'u ko ɲuman dɔn ne ma dɔn ko bi bɛ se mais Ala ka ɲi a barika Ala n'a kira ye so in tungaranke fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ k'i jija bɛɛ ka ni ɲɔgɔn kɛ Ala k'a ɲɔgɔn nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye so in ɲana a diyara n ye n kɔntanna tarata yɛrɛ bɛ so luxe sugu min fɛ so in kɛra o de ye parce que ale yɛrɛ kɔni groupe na ya o de ka d'a ye donc luxe ko de ka d'a ye n'a yɛrɛ sera ka nin jɔ ɲɔgɔn jɔ a yɛrɛ ye kuma tɛ ne da Ala ka u yɛrɛ sara Tunga Lafiya n'o tɛ ne tun ma da ko in na papier mɛnna ne bolo papier dalen bɛ a tɛ ka da yɛlɛ a tɛ ka fosi ne ko taara ta papier in mɛnna n ko est ce que nin ko ye tiɲɛ ye a yɛlɛla ko ta ni k'i sigi o ma tɛmɛ kalo kelen kan dɔrɔn a ye image bila n baw k'a ci ne ma a lon tilela fana a ka haramu da kɔnɔ tellement que n kɔntanna ɲɛji de bɔra Tunga Lafiya Ala ka u sara Ala ka u sara Ala ka u dɛmɛ Ala ka u sara aw y'an jigi tugu Ala ka u jigi tugu wallahi aw k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye fɛn min ye Tarata Tunkara ale ye an ka seko ni dɔnko tigilamaba ye a sigiyɔrɔ o bɛnnen don Faransi jamana ma alamusa tɛmɛnen fɛn min ye a balimaw a sinjiw a teriw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ni ka taga entreprise Tunga Lafiya a ye so mun jɔ ka di Tarata Tunkara ma ka taga tiledi in kɛnɛ kan a kɛra bonya ale ni karama o kɔnɔna na ok yan nɔ an bɛ zugumɛ bi alhamdulillah an nana an ka client dɔ ka so tile di a ma client min ye danaya da an kan ni an ka villa maquette F4 de ye maquette orange maquette caman b'an bolo mais précisément bi an b'an ka maquette orange de la maquette a composition chambre 3 de b'a kɔnɔ chambre belebeleba 3 b'a kɔnɔ ka fara salle de bain 2 kan kelen bɛ chambre principale kɔnɔ kelen tɔ o bɛ couloir kɔnɔna na en plus de ça salon belebeleba dɔ b'a la ka fara cuisine kan ani magasin o bɛɛ de bɛ so in kɔnɔna na ani arrière cour belebele fana b'a la donc a ka di mɔgɔ min ye ka piscine k'a ka kɔfɛla la ka jardin kɛ yen nɔ ou bien ka annexe yɔrɔ jɔ donc o fana bɛ so in kɔfɛ an ka so in composé len don nin pièces de la ka na congé kɛ i ka so ale kɔnɔna na ka sɔrɔ i ma dekun foyi sɔrɔ soko la yɔrɔ kelen pewu entreprise Tunga Lafiya ale bɛ yan tunkarankɛ minnu ni olu bɛ fɛ ka so jɔ Bamaliba kɔnɔna na ni ka nɔgɔya kɛ u ye a ye wele bila u ka nɛgɛjuru sira la yaasa aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegal jamana ale kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛma ni o ye Basiru Jomaya Faye ye a y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛna a tɔgɔla parti kɔni ni ka o sigi sen kan min ne a bɛna wele ko coalition Jomaye nin kunnafoniya in kɔni a y'a di juillet kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 an bɛ taa Bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ sirabakan kasara juguman dɔ kɔni o kɛra min n'a kɛra sababu ye ka maa 43 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na fɛn min ye kunnafoniya minnu kɔni olu dira maa caman fɛnɛ bɛ yen nɔ olu kɔni fɛnɛ jogina ni sirabakan kasara in yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko a sababu tɛ fosi ye siraw kɔni caman bɛ yen nɔ olu tiɲɛnen don wa bolimafɛn minnu fɛnɛ bɛ boli a kan a bolimafɛn caman olu fɛnɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ kɔrɔlen don kosɛbɛ a dɔw yɛrɛ mankan tɛ kɔni ni ka boli ani bolimafɛn bolilaw bɛ waleya sugu minnu ta ka kɛ sirabakan kanaw la olu de bɛ kɛ sababu ye ka ni sirabakan kasara ninnu kɔni ni ka olu kɛ sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa ka se ka sɔnni sigi a ko tɔw olu kan an bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la Laginɛ fɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye sanjiba o de kɔni nana min ni a kɛra sababu ye sa ka maa caman ni ka olu bɔnɛ u ni na a maa u bɛ t'i jɔ maa 34 na jamana marabaw olu ka fɔ la u ka marabolo minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu ye degun sɔrɔ a la kosɛbɛ o de ye Labɛn Mamu ale ni Kuru Sa nin dugu kɔfɛlen de kɔni ye gɛlɛyaba ni ka o sɔrɔ u ka sow kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna fɛn min ye siraw olu tigɛra
du caman fɛnɛ bɛ yen nɔ gɛlɛya kɔni ɲɛsinna olu ma maa minnu bɛ yen nɔ ni baara in ɲɛdɔn kɔni bɛ olu la kosɛbɛ u nana ka na dɛmɛ kɔni ni ka o don dugulamaw ma an bɛ taa Madagascarikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa ka lakɔlɔsibaa dɔ ale kɔni ye marifa ni ka o ci drone 2 la sanfɛ min ni a tun bɛ ka jamana ɲɛmaa ale ni a nɔfɛmɔgɔw kɔni tun bɛ ka taa yɔrɔ min na ka o lakɔlɔsi k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Madagascar jamana ɲɛmaa ni o ye Mikael Radiridina ye juma sufɛla a kɛra Antananarivokaw olu fɛ yen nɔ drone yɛrɛ kɔni ale sugu kɔni o ma kodɔn halisa k'a sababuya kɛ a bɔra yɔrɔ yɔrɔ o ma a dɔn marifa kɔni cilen a la sa kelen kɔni o yi yɔrɔ jɛ an ka kelen dɔ in kɔni ale tora ka a ko kɔni ni ka a jate minɛ halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kɔni ale kɔni donna a siso kɔnɔ baasi fosi ma a sɔrɔ a ka lakɔlɔsibaw olu kɔni y'a lakɔlɔsi fo ka taa fɔ ko a sera a se yɔrɔ kɔni na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na halisa walasa ka se k'a dɔn drone in kɔni ale bɔra yɔrɔ min na Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelenkɛla bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ko tungarange ka bɔ a ka so kana luwanse ta walima kana appartement ta walima ka taa jigi a somɔgɔw kan ko o ka dabila ka so jɔ k'a ban k'a tile d'i ma kalo 4 i b'a sara dɔɔni dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma o de ye tunga lafiya ka laɲini ye ni o ye logement sociaux programme ye o bɛ ka kɛ Banankɔrɔni Kabala Jalakɔrɔbugu Golobugu Jatula Samaya ani Samankɔ i da i ka kɛ sarata baara la kalo kalo k'i bɛ sarata i sigilen bɛ jamana min kɔnɔna la hali ni bɛ Mali la yan ni ye fonctionnaire i bɛ se ka don tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na k'a yira aw la k'a fɔ logement sociaux programme ye a bɛ ka kɛ yɔrɔ mun na ni yɔrɔ min ka di ye dɔrɔn i bɛ o de fɔ n'i bɛ sarata baara la o kuma la i b'a dɔn k'i bɛ sarata baara la numéro de téléphone ta i ka message bila la WhatsApp la k'i b'a fɛ ka don tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan